Soungalo, je ne fais que penser à toi, Soungalo. Depuis l'autre jour, je ne fais que penser à toi. Je ne rêve que de toi, Soungalo. Soungalo, depuis que je suis venu là-bas, Soungalo, je suis maduro, Soungalo. Soungalo, nega sokoila. Soungalo nene kumiye bi Soungalo ne son kumetike. Ne hakila ngo dona ere ko kete ne fege. Soungalo, naje okunyo dongo kuma de Soungalo. Mais bine bi fait. Foni muta. Soungalo. Je t'aime, Soungalo. Du plus profond de mon cœur, Soungalo. Kadi. Dis-moi, s'il te plaît, qu'est-ce que tu m'as fait? Je ne comprends plus rien du tout. Kadi. Nigote. Au fond, nangansi bien. Kabini sɔgɔma ne sigilen do k'i kɔnɔ sabula n b'a dɔn k'a fɔ n k'i bɛna na est-ce que i k'i lafiya bɔ an bɛ tila ka kuma. Soungalo, sache que je t'aime, Soungalo. Soungalo, regarde-moi s'il te plaît. Soungalo. Kadi, i hakili sigi. Ami ñongo bolo fo domi. Nyema. Nyema. Soungalo. Akeradi. Bashi tila kon. Bashi tena. So mo ko be. Bashi foti. Kor bashi te. Ba. Amba. Ni son jalen bade do bi. Chogodi. Okuma yi ka tamatu fere wa. Ayi, o tɛ. Ne de kun ye tubabu dennin lajɔ Kadi. K'an ka fɛ ko kuma fɔ a ye. Zayidu ka Kadi wa? Awɔ. Ni a y'a sɔrɔ i y'o kɛ, i ye kojuguba de kɛ. Cogo di? O kuma e tɛ Zayidu cɛla ni Kadi cɛla dɔn. O to yen. A don fɔlɔ n kɛlen k'a lajɔ, a kuma sɔn koyi. N ye jiriba de sɔn a kama. I ye yiriba de sɔn a kama? Awɔ. N'a y'a sɔrɔ i y'o kɔni kɛ, i ye kojuguba de kɛ. Wa dina ko in to tan koyi, n bɛ taa fɔ Zayidu ye. I tɛ min kalama bi kɔfɛ n kɔni b'a dɔn ne ni Zayidu tɛna mɔgɔya kɛ tuguni. Nka Kadi ni bɛ ne fɛ. I n'i ka baara jugu, ni Ala sɔnna i bɛna Zayidu dɔ cɛ min don. E m'a dɔn e ye hɔrɔnkolonya baara kɛ nin ye? Ne kɔni t'a dɔn mun bɛna kɛ nin kɔfɛ nka ko ko mana bɔ nin ko in na ne Sunkalo bɛ jɔ n'o ye. Bamanan kamele tɛ nkalon tigɛ. Baasi tɛ, ne kɔni b'a fɔ Zayidu ye. Ne kɔni ye n ka kɛta kɛ. Zayidu, ani tile, Zayidu. Tu, ani tile. Nse. Aba. Somɔgɔ. Baasi tɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ. Ɲɛma, a dun kɛra di? A ma kɛ cogo la. Zayidu dun? Zayidu bɔra a bɛ wagati min bɔ dɛ. Wa
kojuguba de kɛra wa ko min kɛra e ni ne an si tɛ s'a kungo kɔrɔ. ɲɛma i bɛ ka na siran dɛ a dun kɛra cogo di. sunkalo kɛ. sunkalo awɔ n bɛ sunkalo dɔn mun ye sunkalo sɔrɔ. sunkalo de ma ala minɛ ka taa yiriba sɔn tubabudenni kama wa dɔw jaabira. Gallo. Nyama. Kwali ma fɛn fɔ Zayiru ɲɛna. Ayi, ne ma foyi fɔ Zayiru ne n'a ma ɲɔgɔn ye. Sisan i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ taa kana foyi fɔ Zayiru ye ne yɛrɛ bɛ tila ka lase Zayiru ma yan'o cɛ n bɛ taa se kale ma. Ayiwa n y'a faamu nin ko in ye ne kamana gan dɛ. Ɲama fo n jɔlen bɛ ka yɛrɛyɛrɛ. Nka ala ka nin ko in kunjɛ ko ɲuman d'a ma ne bɛna fɔlɔ. Bashi da yɛrɛ dun baasi t'i la kɔni. N bɛ ala barika da. Depuis mission laban in bɔra la n y'a dɔn e ma taa yɔrɔ la fɔlɔ. Ayi depuis an ka mission laban bɔra la ne ma taa mission na fɔlɔ. Mais jamana ɲɛmɔgɔ kɔni teriw hakili b'i la. Awɔ o hakili bɛ na kosɛbɛ sabula ka d'a kan hali kɔsa in na u nana an sama manasen dɔ la min bɛ se ka kɛ sababu ye n bɛ bɔ dugu ma. O ɲɛna kosɛbɛ o b'a yira hali minnu tora kɛlɛ na o hakili b'olu bɛɛ lajɛlen fana na. O hakili b'u bɛɛ lajɛlen na sabula ka d'a kan kɔsa in na u ye soba dɔ jɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye k'u hakili to minnu tora kɛlɛ la u denw an'u musow k'u hakili to u ka besoinw na n'o y'u magow ye n'o bɛ se ka kɛ sababu ye kalanko b'o la baarako b'o la ka kɛ u ka ɲinan u ka fasaya kɔ. N'u y'o kɛ u y'u ka kɛta kɛ o de tun don ne bɛna fɔlɔ. N cɛ ma ala ka tile nɔgɔya. Amina arabi. Kadi, Kadi, Kadi. Oui. Kadi, mun y'i sɔrɔ? Mun kɛr'i la? Foyi ma kɛ ne na tantu. E bɛ kasi min na? Yiriba ko, sunkalo ka ko bɛ cogo di? Tantu e bɛ kasi min na? Sunkalo ka ko, Kadi kana malo. Kadi. Tantu ne kasi ne yɛrɛ bɛ kasi de tantu. Ne tɛna kɛ e ni Zayidu ta baden ya. Tantu ne t'a dɔn tantu nane ne t'a dɔn fɛn min ye ne sɔrɔ nka ne t'a dɔn fɛn bɛ ka kɛ ne na nka sunkalo kanu de bɛ ne dusukun na bi ne t'a dɔn min ye ne sɔrɔ tantu. Nin tɛ yiriba kɔrɔ ye. Sunkalo diyara e yɛrɛ. Tantu e bɛ se k'o fɔ cogo di tantu? Tantu lajɛ s'il te plaît lajɛ ne t'a dɔn kun min na sunkalo kanu donna ne dusukun na ne di malo kɛnɛ ma. Tantu e bɛ se k'o fɔ cogo di tantu? Tantu ne t'a dɔn fɛn min ye ne sɔrɔ tantu. Tantu, explique-moi s'il te plaît. Que veut dire Yiriba? Parce que ne yɛrɛ bɛ ka ɲininka sunkalo kanu bɔra yɔrɔ min na ka don ne dusukun na tantu. Tantu. Tantu fais le fou, il y a même femme Tantu fais le fou, il y a même femme s'il te plaît.
Tantu. Aku kenta. Muna sungolo. Kanu donane na tantu. Netaro. Tantu. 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 S'il te plaît. Oscar. Oscar. Ah! Ah! Oscar! Ah bon, s'il te plaît! Tatou! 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 Ah! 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 Tatou! Tatou! Alala te kuma bɛ fɔ. O ye tiɲɛ. Ni alala sirannen ko o ko ɲɛ o ko de b'a kun. Sabula ni ba ye ne lasigi sɔgɔmada in na k'a fɔ n ye n k'an ko kɛcogo dɔn k'an kuma fɔcogo dɔn k'an tagama ɲɔgɔn dɔn. E yɛrɛ bɛ ka nin kuma in bɛɛ fɔ ka da kun jumɛn ne kan? Sabula k'a d'a kan ni masaw bɛ fɛ ka ne di cɛ de ma. Awa k'e di cɛ ma? Ayi ne tun ye n ka minɛnw yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ko n bɛna tun ka taa bolo da nka n bɛn'o bɔ a don a kɔrɔ ka d'a kan ni ne taara nin tun ka taa in na foyi t'a kɔfɛ ni janfa tɛ. Tu kasi ah ere bɛ ka ne yɛrɛ bila kasi la n kɔrɔ de ɲɛnafin b'i la ah a y'i t'a to n ka fɛɛrɛ tigɛ k'i lata o man fisa. N bɛ to i kɛrɛfɛ. Ne kɛrɛfɛ i dun bɛ kasi la. Zayidu ko de ka ca. Ko jumɛn tu ɲɛfɔli kɛ n ye. N tila ka f'i ye. N tila ka f'i ye. I m'a ye ne yɛrɛ bɛ ka kasi. N bɛ kasi. Tu e ye ne ba de jigi foyi tɛ ne la ɲɛnamaya kɔnɔ ne tɛ. I ye n na don ka lamɔ ka mara di yan ka hakili di yan ka n fa dumuni na ka jigiya kuma fɔ n ɲɛna ka hadamadenya sira yira n na ka n kɛ cɛ ka n da n yɛrɛ la. E yɛrɛ ye nin bɛɛ kɛ ne ye. E bɛ kasi mun na? Ha tu kana kasi sa. N tɛ kasi. An bɛ nin bɛɛ la ka di ma se yan. A ma se yan nɔ. A ma se yan. Baasi tɛ. Ne bɛna taa kari nin fɛ yen. Ayi dɛ. To n kɛrɛfɛ sa an ka baro kɛ. Ne b'a dɔn i kɔrɔkɛ tɛ yan nɔ. Kuma si i t'i sigi ne kɛrɛfɛ an ka baro kɛ. I ye tiɲɛ fɔ. Kadi a ka di ne ye ka to e kɛrɛfɛ e kan. N bɛ taa bɔ kadi la. Kadi ɲɛnafinba de bɛ ne na. E bɛ ka kasi mun na? Zayidu. Mun kɛra? E de tun b'a fɔ kuma bɛɛ ko ne ka taa kadi nin fɛ yen. Ko ne kana fama ye ma. O ye tiɲɛ ye. Zayidu wolo tin ka gɛlɛn dɛ. Surtout i ye mɔgɔ min lamɔ. O tin ka gɛlɛn dɛ Zayidu. E ye tiɲɛ fɔ. Deli ka gɛlɛn. Mun kɛra? Tu kasi. Zayidu. A ka di n ye. A kɛ n kanu min b'i dusukun na. I ye n dɔn i woloba ye. I ka jɛ ka di kɔ. A kɛ n kama. I ka jɛ ka di kɔ. Sabula sungalo ye ka di ta. Zayidu. Ne ko fɛn o fɛn ne b'o kɛ e kama. E de tun ko ko ne ka n timinanja ka kadi nɛgɛ ka hadamadenya diya a bolo. E de tun ko ne ka k'a fɛ su ani tile. Ne ko ko ne ka ja a kɔ. N bɛ ja a kɔ. O diyara n ye Zayidu. N bɛ ja a kɔ. Jɔnni tɛ kɛ foyi ye da kan kɔ. Fanta o
k'an ka fantanmuso de furu o man ka tɛ k'i ɲɛsin faamamuso ma n'i sera ka kɛ ten tɔ a bɛ diya n ye dɛ. baasi t'a la kana kasi ne ko fɛn o fɛn ne ka ɲɛnamaya la ne b'o kɛ hali n'o ka gɛlɛn ne ma ɲɛji cɛ ɲɛji cɛ ni nana ka di kɔ bi y'a mɛn n tɛna kasi bilen y'a mɛn ne ka to bɛ min a b'i so kɔnɔ a bɛ so kɔnɔ kana kasi dɛ y'a mɛn i fana kana kasi dɛ ayi n'i kasira Zayidu a bɛ miiri jaga dɛ n tɛ kasi taa to dun baasi tɛ n ka ji bɔ i k'i ko Allah Farma pour baasi foyi tɛ yen e Farma ko n bɛ dugu kɔnɔ e t'a kalama ko dugu kɔnɔ fo n'i y'o kisɛ kɛ tigɛ sa kɛ sinon n tɛ foyi de dɔn ko Zayidu ka tubabumusoni y'a janfa o b'i bali maa la wa tubabudenni ninnu tɛ mɔgɔ fɛ o n'o kɛra kɔni t'i balinan ko ye dɛ ayiwa a tɛna k'a kɔnɔ a bɛ laɲini min nɔfɛ ko a m'o sɔrɔ Zayidu bolo n'o de y'a to n'a y'a janfa o fana kuma o bɛ sɔrɔ tiɲɛ ye dɛ sabula kɛ wa fana ma sigi nɛgɛkɔrɔ kɛ awɔ dɛ Tamaki y'a den kelen t'o la kana nin fɔ dɛ kulokɔni mɛn dɛ duguba kɔnɔ mɔgɔ ninnu n tɛ nin na sa a tɛ bamanankan yɛrɛ fɔ ko bɛɛ ye cɔn n'a ɲɛ b'a ka tata la dɔ in bolo a tɛna t'o nɔfɛ i ka nin kuma in nin bɛ sɔrɔ tiɲɛ setu ne bɛ siran ɲini k'an bɛ o la n bɛ n ka lɔgɔ in lakile a bɛ ten tubabu ninnu tɛ an fɛ koyi an ka ci tɛ bɛn o ma Zayidu yɛrɛ ma lafiya wa tubabu kan fɔla ninnu a b'i ka ko bila ninnu ye wa Kadi i b'a dɔn dɛ cɛbakɔrɔ bɛ sa diɲɛ ko de nɔfɛ c'est vrai tuma dɔ la i bɛ boli ka taa fɛn dɔ ta nka i b'i dɛndɛndɛnna ka t'o bila mais je comprends pas ce que tu dis. Qu'est-ce que tu veux dire par là? Oh, il fait comme fort. I diɲɛ de bɛ dusukun na wa i ka di ne ye kojugu nba Zayidu somɔgɔw i sigi i sigi yan Sunkalo naam kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ n na a ma juguya kana k'a f'i ye i ye ko min kɛ a cogo ɲɛna wa i ka kɛta kɛ n tɛna to n kɔnɔ fo n ka f'i ye bari bamanya o tana ye janfa ye wa o tana ye kɔrɔfɔli ye ni ne nana fɔ i kɔfɛ ni m'a f'i ɲɛna n ye n yɛrɛ janfa wa n tilara k'e janfa o siratigɛ de la n bɛna ka na f'i ye i ye min kɛ i ni ce Zayidu ne ye bamanan de ye wa fo n ka sa n tɛ janfa kɛ Sunkalo a cogo ɲɛna kosɛbɛ n mana kuma caman na n nana f'i ye i ye min kɛ i ni ce i yɛrɛ ye yɛrɛ ci kɛko ɲuman maa bɛ fo ka da o kan dɛ ne bɛ sira ɲini baasi tɛ sira b'i bolo ka wula yɛrɛ d'a ma Zayidu i sigi yan
Aba, anula. Nse. Somogɔw don. Tɔɔrɔ tɛ. Kari baasi yen nɔ. Baasi foyi tɛ. Alhamdulilayi. Somɔgɔw bɛ. Tɔɔrɔ tɛ. Nse. Aba. Kunu ne ye n ka denmisɛnninw bila ka na nɔnɔ minɛ e ko nɔnɔ banna. Aw kunu e ka denmisɛnnin ma na joona o. O tuma na bi ta dun. Barisa kunu jarakɛ muso o de nana ka na fɔ ne ɲɛna ko k'ale mago bɛ fɛ ka mago bɛ nɔnɔ la ka saraka dɔ bɔ. Donc e ka denmisɛnninw nana waati min na o y'a sɔrɔ ne y'a d'a ma. Nka bi e bɛ ka taa yɔrɔ min na e bɛ ka segin kɔni. Awɔ. E bɛ segin. N bɛna taa n ka foro la. N seginmatɔ la n b'a minɛ. Baasi tɛ. Ta kana i bɛna ne sɔrɔ yan. Haya. Si Allah jaabi si wari fɛ taa nin dɔn. Ala sɔnna. Inshallah. Tik. Tik. Kus. Somɔgɔw bɛ? Baasi tɛ yen. Aba. E mun taara min depuis dugu jɛra? An tun taara kungo de la. Nka kungo de ma ja. Ne ye kunkanɲɛ 5 de kɛ, ma foyi sɔrɔ. N nana karamɔgɔ ɲininka, a ko n'i muso lajɔlen don, ko n'i taara kungo la, ko n'i ye kɔlɔlɔ o kɔlɔlɔ sɔrɔ, k'a ti nɔgɔya. Ala k'an kisi kɔlɔlɔ ma. Zayidu yɛrɛ dun de, n'a fɔ mana dɛ. Zayidu wa? Kabi an bɔra kungo la, ne yɛrɛ ni Zayidu ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan. Ɲɛma kɛ, Zayidu ka to deni ko in, nin kɛlen don k'an bɛɛ de tɔɔrɔ yan. A kɛlen don k'an bɛɛ de minɛ a jugu ye nin ko la. Ni n'a bɛnna kɛ, a bɛ komi fa de ka don a la. A taamatɔ, hali ni kumana fɛ, a t'a dɔn yɛrɛ i bɛ ka min fɔ. Ne kɔni bɛ min fɔ aw ɲɛna. Ko in man ka to tan dɛ, fo k'a yira Sunkalo la de, a ye min kɛ nin tɛ ko kɛta ye. Wa kɛ, ni nin jara Sunkalo la, Sunkalo bɛ nin k'a baara ye dugu in kɔnɔ yan. Nin tuuru bɛ s'aw bɛɛ ma yan kelen kelen. Duguse, e kɔni b'i yɛrɛ kɛ komi e tɛ anw dɔ cɛ de ye. Nin ko in, a bɛna da nin dalen dugu in kɔnɔ yan koyi. Ka kɛ. Tubabu denni wo, Sunkalo wo, ninnu bɛɛ lajɛlen de ye ka bama ta ku ma, k'u ɲɛkili wɔ a la. O tuma sa bama b'u kunu cogo min ka d'a ye. Kosɛbɛ. Maa bɛ Zayidu ni tɔgɔ fɔ dugu in kɔnɔ yan. An bɛna ko da ninnu kan, u bɛnbakɛw ta bɛnbakɛw, a bɛ da nin dalen dugu in kɔnɔ yan. Alhamdulilayi. Ne ka di ne ye. Tubabu denni yɛrɛ ka ko in, a kɛlen bɛ ka bɛɛ lajɛlen de nin siri ka d'a kun. N'i n'a bɛnna bonya t'a la bilen. U yɛrɛ ka kan ye ko kan yɛrɛ de bɛ ne ni. Wali kan tɛ wa? An tɛ se k'a fɔ ye. Nka an bɛna ko da ninnu kan. N bɛna ko da ninnu ka dugu in kɔnɔ yan bilahi a tɛ dugu diɲɛ jɔnsi la. Ka di ne ye sa. N bɛ ka taa sugu la. O bɛ bɛn. Duguse o bɛ bɛn. N bɛna nsira dɔ kari. Maaninfinw yɛrɛ ka kɛ aw tɛ dugu danbe dɔn. Aw de b'a ta kɛ dugu danbe burujali ye. Anw ɲɛnama ɲɛna yan. Tubabu denni ni Sunkalo, aw kɔni ni Ala sɔnna aw bɛ nin da dalen. O bɛ komi aw bɔlen sɛbɛ sanfɛ ka jigin kɔlɔn de kɔnɔ. N'i ye min sɔrɔ o la sa, i y'o de laɲini. Amina, i labɛn su in na ye Musa ka muso baro ye, an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ne tɛ ka taa. E yɛrɛ b'a dɔn ko ne ba banabagatɔ dalen min bolo so kɔnɔ. Amina, o ma kɛ ɲa o ɲa ma, e yɛrɛ k'a lajɛ kabini e ni ne kɛra ɲɔgɔn fɛ dugu in kɔnɔ, e tile kelen ma deli ka bɔ ne nɔfɛ an ka taa yaala kuma tɛ ka baro kɛ. Ko dɔ bɛ fana k'olu dabila sa, dugu in bɛɛ b'a kalama k'e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ. O ye tiɲɛ, baasi tɛ su in na
n'oro min labɛn an bɛ taga. O diyara n ye n'i labɛnna i bɛ ci fɔ n ye n bɛ na fɔlɔ. awɔ k'an bɛn. Sare. An sɔgɔma. Tu. I ka kɛnɛ kɔnɔ. Tɔɔrɔ tɛ. A b'a kan. Dɔɔni. A b'a. Aw yɛrɛ dun. An bɛ Ala tanu. Kɔri baasi tɛ yen. Alhamdulillah. Sare o. E ma Zayidu ye dɛ. Tu. Depuis dugu jɛra ne sigilen bɛ yan. N ma maa kelen tɛmɛtɔla ye n ɲɛ la yan ni e yɛrɛ tɛ. Sɔgɔmada in na a solila ka bɔ an ma se ka ɲɔgɔn ye. Ayiwa tu. Ne yɛrɛ tun mago dɔ b'e la. O ka di. I tɛ si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ wa? Ne ye mun kelen de fɔ aw ye tubabudennin in ka ko la. Ko mun b'a la ka kɛ dɛ nin y'a daminɛbali daminɛ de wa ni ko in kun taara yɔrɔ jan aw kun hakili tɛ bɔnɛ o bɔnɛ la kojugu o kojugu la o bɛɛ lajɛlen de kun bɛ bɔ nin ko in kɔnɔna la. Sare ne yɛrɛ ta ma k'a la kumasulu ye wa. E ta tɛ kumasulu dɔrɔn dɛ e ta kun bɛna k'a la malo bobaraba de. Don min e bɛ se ne ma ka Kadi in ka kuma fɔ ne n ye min f'i ye n ko nin dennin ɲɛbolo faralen don n ko nin ka ko ma ne ja fiyewu. Farafiden ma n'i ban a yɛrɛ la ko f'ale ka kɛ tubabuden ye n'o ma kɛ maa molobali o bɛ kɛ jumɛn ye. ni nin kun furula ka don aw ka du in kɔnɔ o don e ma kirin wa. A daminɛ de ye kirin ye o ko in kun mana taa yɔrɔ jan hali saya kun bɛ bɔ nin ko in na. Safurulayi wa n'i ye bɔnɛ ɲini safurulayi tɛ bɔnɛ ɲinini na dɛ. N'o don ko ɲɛma bɔra ne fɛ yen nin kuma in na ne ma dala ne ye yiriba n'o ye. Yiriba wa. Awɔ ko yiriba de nɔ don. E ma fɛn kelen de faamuya ka kɔn nin nali ɲɛ dugu in kɔnɔ yan musomanni joli joli kun bɛ yen minnu kun b'a la ka boli Zayidu nɔfɛ minnu su yɛrɛ ka fisa ni nin ɲɛnɛma ye danbe b'u la u b'u yɛrɛ dɔn u ma fili u yɛrɛ ma. ni nin Kadija in kun furula ka don aw ka du in kɔnɔ dɛ n'aw k'a ma ko taa ji bɔ kɔlɔn na a b'a fɔ kɔlɔn c'est quoi a bɛ to bataradenya kanfɔ la bataradenya kanfɔ la ne fana bɛ bila ɲɔgɔn na. Maaw b'a fɔ ko buramuso ka jugu dennin ma ka taa sɔrɔ bataradenya kanfɔ de ka di dennin yɛrɛ ye. Sare foyi kamanagan tɛ ne t'u yɛrɛ la Zayidu ka ko kɔ n'a fɔra wolodennin kelen de bɛ ne bolo o bɛ ɲani o ɲani na hali surɔ Zayidu ma sunɔgɔ. Zayidu bɛ se ka sunɔgɔ wa. Zayidu bɛ se ka sunɔgɔ n bɛ min f'i ye i ko Zayidu solila ka bɔ a tunnenbaw la tile fila in na ni Zayidu ma a yɛrɛ ɲɛma dogo aw la aw bɛ bali mun na fabilen ŋaɲa k'i bɛ wuli a la dɛ. N'i kun ko Zayidu ma ko nin ko in b'a sɔrɔ a kun tɛ da la o nka ne sare dɛ ne kun sigilen bɛ ni nin ye ni e ye muso ye k'o tigɛcogonin ka ɲi k'o bɛ se demarisi la ka boli bolo o nɔfɛ i t'a jogo dɔn i t'a dɔn muso kalite min don ni kɔlɔlɔ min y'i sɔrɔ o nɔfɛ i yɛrɛ y'o laɲini dɛ. Sare n y'i ka kuma faamu n bɛ taa n woloden kelen ɲini fɔlɔ ne ma taa Zayidu ɲini n yɛrɛ jɔlen filɛ tantɔ kamanagan bɛɛ de bɛ na. Ayiwa ala k'a don i garijɛgɛ la sinon i yɛrɛ ka kirinni ko a bɛ bɛɛ lajɛlen de da kɔnɔ sisan. Maa min mana wuli ko Kadi dɛ tubabudennin dɛ kan wɛrɛ de b'a da wa bonjour monsieur bonjour madame i bɛ nin furu ka don i ka du kɔnɔ a tɛ foyi f'i ma n'i y'a bila fɛn dɔ la dɔrɔn walayi toi même tu es salaud a ko filɛ nin bolo nin. Sira. Zayidu. Suruku tile bɛ yen. A tɛ tɛmɛ nin kan. I ni yakari kɔni. A kari. E nana a mɛnna. Ne nana a bɛ tile fila nin bɔ. Ne tun tɛ yen kɛnɛ da la. N na cogo de man ɲa o de y'a to n tɛ ka bɔ ka yaala.
sira adun kɛra cogo di Zaidu Naam. Ni na cogo de man ɲa o de kama n tɛ ka bɔ ka yaala na cogo man ɲɛ na cogo man ɲɛ na cogo tɛ se ka fɔ m'a f'i ye o aw cɛw tɛ wa an cɛw ye mun kɛ ne de taa kun bɛ kɔɲɔyɔrɔ la n mɛnna yen n nalen o de ma bɛn a ma tile ni galama ma ci ɲɔgɔn na o bɛ laban furusa la o de kama n nalen n tɛ ka bɔ ka taa yɔrɔ si ni ne y'i ka kɔrɔfɔ faamu e bɛ fɛ k'a fɔ k'e ka furu in laban la saya de ma awɔ ne ka furu bɔra yɛrɛ de man dɔgɔ ala ye n'a y'a sɔrɔ o ye furu sakun ye sera i jo t'o la sabu ka d'a kan o tɛ bɛɛ cɛ si ma nka minɛn dɔ bɛ jɛngɛ o kɔnɔfɛn tɛ bɔn ale tun kan ka yafa i ma o tuma se nin fɛnɛ la ne ye yafa deli koyi ale yɛrɛ hakili la sa o ne taalen ne bɛ ka jɛ ko bɛɛ de kɛ keleya ka baara ye o ye nka nin tɛ baasi ye sɛgɛnni sigi faso kɔnɔ sira o fana ma nɔgɔn dɛ faso kɔnɔnan tɛ sɔn kuma tɛ n'i ye furu kelen kɛ ka n'i sigi a kuma misɛnnin ka ca dɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka furu wɛrɛ nɔgɔya n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la sira i yelen ta bi a diyara n ye nka tila ka nin kibaruya in fana mɛn a ye n fari faga kosɛbɛ ne yɛrɛ diyaɲɛ ko kun tɛ a cogo ɲɛna nin tɛ baasi ye n tɛ nin ka wagati tiɲɛ i bɛ se ka t'i ka ci la ne ko ɲɛmaa dun ɲɛmaa bɛ yen ɲɛmaa bɛ yen hali o don ko an b'i ka kuma la ko kab'i taara k'i ma na ne ko a ma ko bɛɛ k'ala deli de ye nin ye koyi faso ka jan ni cɛla ye n ko de b'a to muso bɛ se ka sigiyɔrɔ ɲuman sɔrɔ an yɛrɛ ma tila o kuma yɛrɛ la ja e ka nin ko in de tun bɛ ka na awɔ kɛ ne yɛrɛ ni ɲɛmaa famara koyi o bɛ kɛ i y'an bila o ni i kɔni ni muso bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ma kɛ ɲɛngo ye ni furu bɔra a kɔ i kan ka to a ka taa o la o de y'a to an y'i bila ne ko tu fana dun walayi tu bɛ yen kabi dugu jɛra ne solila ka bɔ m'a dɔn san b'a sɔrɔ a ye dugu bɛɛ k'a sen nɔ ye ne ɲinini na ale kɔni tɛ falen kuma si e fana jo t'o la koyi ka bɔ i ma fɛn fɔ ɲɛna ayi ma fɛn fɔ a ye kuma dɔw la kelen na baro bɛ hadamaden hakili lafiya de o de la tun kelen taara an yaala baasi tɛ i ka waati cɛ i bɛ se ka taa k'an bɛn o la ne yɛrɛ bɛ fɛ ka taa nakɔ de la baasi tɛ u bɛ bɛn min ye jamana o jamana cilen jɛnɛya ne tɛ ɲini dilan na bilen mun de tɛmɛna e ni wulujugu cɛ e kɔni t'a fɔ k'e taara faama ka marifa de ta kɔni tɛ faama kɛlɛli man di dɛ ni muso bɛnna ni cɛ bɛnna i ka marifa saraka ye sabula waati min an kun kan ka sigi nɛgɛ kɔrɔ kɛlɛ bina an ka dugu kan a kana i ka se ka tafe bolo la maa si tɛ se masakɛ la dogolikɛla hakili la k'a kunkolo ta fari fan dɔ a tɔgɔ ye Asimi cɛw man kɛnɛ Mère, je comprends rien. Quelle est la différence entre les noirs et les blancs? Ne b'a fait ne den choix de kafo. Et j'ai compris. On doit arrêter la colonisation. Ne ma boy fa kɔfɛ me mi fa janfa. Wone t'a dogo i la. I denkɛ in nka si t'a la.
wa ite min dɔn masakɛ tulo bɛ don na hali a tɛmɛ sabula n ye n ba ka tafe siri a la bi yele fiɲɛ foroko barasɔn kanɛ f'an ka muso de ka fini sɔrɔ mun bolo bɛ ji la a y'o ko ɲɛɲini kosɛbɛ an farafin bɛ se ku caman na a dɔ ye nin ye Salam alaikum la famille, mais quand on va bela jeli fo ni fo ina ni te sans son jumte nya mi ñoko go la te toro fa be dum ka fo nyana do di amadi mami mi de mete ke do di ito fi de sara so tongo kulubali lu la ire ka mo so ba ni mai ba ki na mutu mala na ko te na mi realize ina la mo so ngam fa wala a dossier bi aka tanga tan bo fo bi wala ni mando dan mo ganori fo nyana ka bi 1000 abonnés fo na am mo ba ke mani ba mo wani la o de ka chese na ko tin ngai trouver sira a fo go zo wala la ini tueli ni ala ko ma so ngam fa an de ma sengi bi fo ni la ini so tira am ala fo ga wala ama ani chi mo tanda bi la famille 1 million d'abonnés o trouver ordi maro ka fo ga ba so ma kasi mo so ni salut. Neko obe ka kuma bamake nyere ni la wa ka je kuma den kulubali obe ka kuma baracho kulubali den ni la wa Seidu ta eto ngobuye ta esolamini Seidu ta eto ngobuye ta esolamini ko wolo kuma jani shi de gele Seidu kulubali mama jigita Seidu ta esolamini Alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah summa alhamdulillah ame bela jele fo kada ike kuma kan ni ke wakati la ka fo nga abone bela jele ko ngunu te sansor ni jurute yani nga do nga kuma kon nana me aw bela jele fo dante fo limina bi anda fara mo ba kemena wandale mala na ko timina jana ko farfuni ma million chama me ko fe kana kan magaw an sigira tongo parti D kuma de la bi film mi noni ajara kan magaw ye no ya laje bara en kelima ngila leli de bara me bela jide fu mo ko mun ya partager mo mun ya ndeme bara en kon nana kan magaw film ay kalu woro fo kata kalu wulun vla la an de ka bara la dugu wulun vla ay dugu munun ke dugu cheka janjogona ere kosobe we timina jani farfuni ni o kera audi kama o kan magaw an sikira o kama bi o sirate ke de la deuxième partie bara o damnina ay partie do ta la kaba me kan magaw segena fiebo o be ko surugu kanja blogon dingene te belatare première partie bara o gelera kosobe o gelea dan nga amana gelea chugo ni miri kan magan nuna ibika gelea bla kerefe kuluga ni sonja laje kan magaw akadanya kan deme deuxième partie barala deme bete wari deme bete sanni kan magaw ayan deme ni duawi ani hera chamai o sirate ke de la ame feka kabako de la maka deuxième partie konnana ame feka fendo wo récupérer wallahi première partie kera kongoto baray ngamado deuxième partie la cew ani muso bina tuban fa barala o sirate ke de la amanga tungara ke o foni yorena muni e faso imbla ka blula bla kata fenyini ko sigi ngana ni hera u faso la wuri bilbili ba u tay ni yoreni la man fana ba fu katla ka ter koroba fu mun farala an kan barayna ko kan bago ku ko flana interi mai interi kana ke waray deuxième partie bara amago be dugu tan nan de la kan bago déplacement bala dumini bala post production
o y'a ta dama gɛlɛyaba de ye actɛriw fo ka taa se baarakɛla tɔw ma kanubagaw a ye hakili to an na a ka d'an ye ka fɛn de bɔ ka jamana in kunna wolo n'a ye jamana min y'an lamɔ ka barika ani lakana k'o sabati an kan an tɛ se ka sara kɛ ni ko ye fo k'a yira jamana tɔɲɔgɔnw na o siratigɛ de la sa n b'a dɔn cɛw b'an kɔ wa musobaw b'an kɔ minnu ma nɛgɛ u yɛrɛ la minnu ma tigɛ u dalakanw na o de la an bɛ fɛ a ka fara an kan n'Alaw taala ka jɛn ye deuxième partie la publicité dɛmɛ hali ni sungɔm den kelen de b'i bolo o y'i ka dɛmɛ de an ma jɔn foyi la bɛɛ k'i se kɛ nin ye jamana ko de ye imagine lɛli ye lafiya min d'e kan an bɛ fɛ a k'o lafiya segin ka na walasa filanan ka bɔ a k'o y'aw ɲɛna an kɔni ye fitinin kɛ nka an ka kuru ma se siɲɛ ma nka an bɛ fɛ ka kanubagaw fana ka timinadiya lajɛ o siratigɛ de la n'i bɛ fɛ ka kuma an fɛ bon nɛgɛjuru sira min bɛna pase sisan i bɛ se ka kuma o fɛ bonya ani karama kɔnɔna na. Masakɛ fangatigi. E ayi dɛ ne ta tɔ filime ye dɛ. Ni kanubagaw kanu tɛ ni jamana in kanu tɛ ni baara kanu tɛ kanuba ye fanga montaji kɛ tun tɛ nin mansin na maaw a ye n'an dɛmɛ k'an ka wara fa o b'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo ni dalen don a la aw bɛ fanga in sama ka taa fo parti tan na ni sigara i bolo bɛɛ b'a sumuni ma tigɛ n kanubagaw la m'aw fo aw minnu b'a ka 20-20 ni 10 don forfait la k'an ka video lajɛ ɔ kanubagaw n teri ye maa ye n teri kana kɛ wara ye deuxième partie baaraw ne b'a fɛ a ka kɛ machine wɛrɛ de la min tɛ nin fitiri waleya tɛ an mago bɛ baarakɛminɛnw na an mago bɛ appareil la an mago bɛ son tala ɲumanw na n'o ye micro ye kanubagaw a y'an dɛmɛ ala kama faso in kama a y'an dɛmɛ bulonda kama jamana in kama mali mago b'a den ɲuman kelen-kelen bɛɛ lajɛlen la nin wale in a ɲɛti wɛrɛ tun bɛ ne min tɛ nin ye mɛ ni tun y'a don o la ka nin to yen kanubagaw o tun y'a donni ye a taa fu la don min na n ye fanga monter k'a ban a bɛ disque dur kɔnɔ n ɲinɛna segi kɔ o y'a sɔrɔ n bɛ touruna na diɲɛ ma kanubagaw ka ɲinɛ segi kɔ gitɔrɔnda la a y'a sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ tun b'a kɔnɔ n taalen fo 3 kilomètres n seginna ka na n segintɔ moto essence banna de n y'a kolongolo 3 kilomètres n natɔ n bɛ kasi la n ko ala ni nin kɛra fanga tun ne fɔ lahara ne tɛ fili bɔ bilen nka ne y'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ ne kama a bɛ ka k'aw de kama a y'an dɛmɛ an ka fɛn kɛ min tɛ nin ye o don mɔgɔ sɔrɔla ka ne ka segi ta ka taa bila ne ye ko fɛn tɛ ka k'e kama ala ko k'ale yɛrɛ de mago jɔlen don fɛn na jamanadenw an si kana kɛ jamana in jugu ye aw yɛrɛ b'a kalama kurantigɛ ka ca bi kosɛbɛ n'a fɔra k'i k'i sigi montage la tile 3 ni kuran nana heure 1 heure 2 i bɛ wuli an mago bɛ groupe la kanubagaw aw fɛn fɛn bɛ se ka min kɛ a y'o kɛ bɛɛ bɛ sara i kɛwale la bɛɛ bɛ sara i yɛrɛ ci la ni ne tunu m'aw fo dan tɛ foli min na a ye tɛmɛ ni foli ye jelikɛ kamalen dɔ de b'i kanto e y'a faga mun na a ka kan o kana ɲini wa ko zera ku jɛyɔrɔ la sa koyi kameramanu k'a couper